Malien dɔ y'i to Gabon ka sefa wari miliyɔn 50 di an ka sɔrɔsiw ma k'u ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye. ANASER kɔnɔna la, fɛn min ye sefa wari miliyɔn 400 ani a kunkanfɛn, o majɛngɛ de yera vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la. Dramane Jawara, ni ale ye Malien min sigilen don tunga la, i b'a ye k'a fɔ ko dankari kɛra ale ka dugukolo la dugukolo ɲagamina dɔw fɛ. Balimaw, aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kibaru fɔlɔ min bɛ an bolo, o de ye juma tɛmɛnen, octobre kalo tile 13, fɛn min ye cérémonie ye min o kɛra salle de conférence la min kɛra chef d'état-major général ka yɔrɔ la. I b'a ye k'a fɔ ko nin ye Malien min sigilen don Gabon, ni a tɔgɔ ye ko Seydou Kane. I b'a ye k'a fɔ ko ale ka cidenw tun bɛ nin salle kɔnɔna la ni musakaw ye, musaka min bɛ i jɔ fo sefa wari miliyɔn 50 la. O musaka in, o dili taara kɛ nin salle de conférence kɔnɔna la. Fɛn min ye finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen nɔ, ni o chef d'état-major général des armées, général de division Umar Jara. I b'a ye k'a fɔ ko ale ni a jɛɲɔgɔn caman tun bɛ yen nɔ. Fɛn min ye Bɔkari Camu ye, ni ale ye wari dibaga ka ciden ye, a y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ko fɛn min ye Seydou Kane, ko a bɛ nin dɛmɛ fasugu ta ka ɲɛsin an ka golo masirilen tabagaw ma. Wa ko hakilina min yɛrɛ fɛnɛ bɛ nin kɔnɔna la, ko o de fana ye k'a jira k'a fɔ ko sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ min na nin waati in na, u bɛ wulikajɔw la min na nin waati in na, fɛn min ye an ka finitigilakaw ye, walasa ka adamadenw an'u bolofɛnw lakana, ka se ka jamana fɛnɛ bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bila an sagoya la, ko a tɛ taa fo malidenw fɛnɛ ka wuli, min se mana kɛ min ye, u ka se ka o ta ka o dɛmɛ lase an ka finitigilakaw ma, walasa u fana bɛ se ka u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye chef d'état-major général des armées, ni ale kumara fɛn min ye ministre de la défense tɔgɔ la, fo ka taa se an ka jamana ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ fɛnɛ tɔgɔ la, o y'a yira k'a fɔ ko u bɛ wari dibaga in, k'u bɛ a fo kosɛbɛ, ko sabula nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw, fasoden ɲumanya waleyaw, k'o de bɛ kɛ sababu ye an ka kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la, ka se kɛ sababu ye ka se ka u ka galabu ka a la yakubaya kosɛbɛ. Kibaruya filanan min bɛ an bolo, o de ye ANASER ye, ni o ye Agence nationale de la sécurité routière ye, ni olu ka ca bɛnnen don sirabakan kasaraw kɛlɛli ma. I b'a ye k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni bureau du vérificateur général, ni o fana ye an ka sɛgɛsɛgɛli cakɛda dɔ ye, olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ ko u taara ye k'a fɔ ko fɛn min ye sefa wari miliyɔn 400 ani a kunkanfɛn, ko o de majɛ yera fɛn min ye ANASER ka baaraw kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko o sabu la, fɛn min ye BVG, ni o ye bureau du vérificateur général ye, olu ye fɛn min ye pôle économique et financier du tribunal de grande instance de la commune 3, olu ye damakasi sɛbɛn bila ka taa yen nɔ, walasa kiiri ka se ka i sen don nin dossier na cogo min na, walasa musaka min ni a majɛgɛ bɛ yen nɔ, a taayɔrɔ ka se ka faamuya, ɲɛfɔli ka se ka kɛ a la kiiri ɲɛkɔrɔ. I b'a ye k'a fɔ ko a musaka dɔw bɛ yen nɔ, u bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye budget de fonctionnement yɛrɛ, dépense de fonctionnement yɛrɛ, baarakɛyɔrɔ yɛrɛ bɛ marché ni dépense minnu ye, fo ka taa se wari minnu labɔra, fo ka kɛ wari minnu ladonna baaraw kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko a irrégularité financière dɔw, a dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye sen nɔfɛ, u ye a marché dɔ di entreprise dɔw ma, entreprise min ni ale kun kan ka na ni balo balomafɛn dɔ, balo dɔw ye. I b'a ye k'a fɔ ko o entreprise o kun tɛ condition bɛɛ lajɛlen dafa. I b'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw taara yira fɛnɛ k'a fɔ ko ANASER a ye impôt dɔw sara, impôt minnu ni a sɔngɔ bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 30 la, mais papier foyi tɛ yen nɔ min b'a yira k'a fɔ ko o impôt ninnu, ko a sarali kun a kun sarali ka kan. Sabula a bɛ i n'a fɔ nin gafe in kɔnɔna la, a bɛ i n'a fɔ impôt min u ye a bɔ u yɛrɛ la ka a wari bɔ, mais ka sɔrɔ a sarakun kun tɛ yen nɔ, parce que sɛbɛn foyi tɛ yen nɔ min b'a yira k'a fɔ ko a miliyɔn 30, ko a bɔra, a taara impôt sira fɛ. Ani fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ waati ni waati an ka sirabaw sanfɛla la, walasa ka se ka mɔbiliw tɛ mɔbiliw kɛcogoya lajɛ, fo ka taa se mɔbilibolilaw yɛrɛ fɛnɛ kɛcogoya ma, i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye sefa wari miliyɔn 220 ni dɔɔni, i b'a ye k'a fɔ ko o wari fɛnɛ bɔra ka don, o wari fɛnɛ ladonna fɛn min ye ANASER ka kɛsu kɔnɔna la, nka ɲɛfɔli ma kɛ o kan ANASER, fɛn min ye a waribontigiw ye. Sabula ni musaka min bɛ taa sefa wari miliyɔn 200 ni a kunkanfɛ la, i b'a ye k'a fɔ ko ɲɛfɔli ma kɛ o kan an ka trésor public la. I b'a ye k'a fɔ ko o n'a a ɲɔgɔnna majɛngɛ caman bɛ yen nɔ. Fɛn min ye BVG, o kɛlen don ka o reproche kɛ ANASER ka baara taabolo kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ fasiri sɛbɛnba ka kuma la, a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ni majɛngɛ min ni a yera fɛn min ye ANASER ka baara taabolo la, ko a ka jugu kojugu, ko sabula a bɛ kɛ sababu ye ka sigasigana don ANASER ka baara taabolo fɛnɛ la. O hukumu de kɔnɔna la, fɛn min ye bureau de vérificateur général ye, a y'a laɲini kɛ pôle économique fɛ, walasa u ka se ka enquête dayɛlɛ, ka se ka nin wari ninnu, ni musaka ninnu taara da o da fɛ, maa o maa sen bɛ a la, a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛdɔn, wa nɔminɛliw fana ka kɛ a kɔnɔna la fɛnɛ. Wɛrɛ laban min bɛ an bolo, o de bɛ tali kɛ an ka tunkaranke dɔ kan, ni o tɔgɔ ye ko Dramane Jawara. I b'a ye k'a fɔ ko ale sigilen bɛ fɛn min ye New York. I b'a ye k'a fɔ ko san 2008 kɔnɔna la, ni o ye 2008 ye, i b'a ye k'a fɔ ko Dramane Jawara a y'a to tunga kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni a ka musokɔrɔba, n'o o ye a ba ye, o ka laɲini ye dugukolo dɔ kan. I b'a ye k'a fɔ ko Dramane Jawara, ale ye musaka bila ka na walasa 2008 dugukolo dɔ ka se ka san Kati, dugukolo Kati kɔnɔna la, ni a bɛ yɔrɔ bɛ wele ko Kanbila, walasa ka o dugukolo san ka bila a ɲɛ, a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la, walasa ka kɛ siniɲɛsigi ye. Sabula u sigilen bɛ tunga la, a mɛnna, a janyara, u kan ka segin ka na u ka faso kɔnɔna la, walasa ka na baaraw boloda yen nɔ, walasa ka sigi u ka jamana kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la, Dramane Jawara ka nin terrain sannen kɔfɛ 2008 kɔnɔna la, a tilala ka na bali ka bɔ a kalama k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin musolaka dɔ ye, musolaka min ni a b'a a yira fan bɛɛ fɛ k'a fɔ ko ale ye Dramane Jawara yɛrɛ ka kuma la k'a fɔ ko a ye ale ye jalatigiba dɔ muso ye. I b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la, muso in a bɛ taa don da caman fɛ administration kɔnɔna la ka da caman dayɛlɛ ni a ka o titre ni a ka trafic d'influence ye, walasa ka se ka maaw bolo bɔ u ka bolofɛnw na. O dɔ de taara ka Dramane Jawara sɛgɛrɛ. I b'a ye k'a fɔ ko nin hukumu kɔnɔna la, Dramane Jawara a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin wulikajɔ in ye, a tɛna a bila cogoya si la a ka kɛlɛ a bɛna a ka bolofɛnw nɔfɛ, sabula a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ tunga la siyɔrɔ jugu ni nɛnɛ ni soso ni gɛlɛya caman cɛla ka nafolo ɲini walasa ka o bila ka na a ka jamana kɔnɔna la, o ka se ka kɛ siniɲɛsigi ma cogo min na, ko a tɛna se ka jɛn ni a ye cogoya si la mɔgɔw ka to ka taa papiye kolonw dilan an ka administration kɔnɔna la ka se ka bɔ ni o ye ka na olu tungarankew wasiji ka na fɔ k'u bɛna o ta ka kɛ i ta ye. I b'a ye k'a fɔ ko Dramane Jawara a kɔni a b'a ka nin wulikajɔ la, a b'a ka nin kɛlɛ la, wa a kɛra sababu ye a ye wele bila hali tungaranke minnu fana bɛ yen nɔ, ka ladilikan bila ka lase u bɛɛ lajɛlen ma, k'a yira k'a fɔ n'i bɛ kɔfɛ dugukolo, n'i b'a a san Mali la, i ka a san i ka i teri a jɔli fɛ, kana fɔ ko i bɛ a san k'a mara, sabula i b'a ye k'a fɔ ko olu bɛ tunga la, u ɲɛ tɛ yan nɔ. I b'a ye k'a fɔ u ka fɛn caman bɛ yen nɔ, n'u y'u to tunga la k'a san jamana kɔnɔ yan nɔ, a caman bɛ tila k'u ka taraki ka bɔ u bolo, wa u mana na cogo o cogo kiiri bolo kan fo ka taa se bolo caman ma, u tɛ ɲɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ. A y'o ladilikan kɛ ka ɲɛsin tungaranke minnu sigilen bɛ tunga la nin waati in na.